k'u y'a ka passeport diplomatique minɛ a la. Munna sɛbɛnnikɛla ko a ko Imam Mamu Diko an ka jamana in kɔnɔ jɔn de bɛ min t'a dɔn. Bɛɛ b'a dɔn. Ko n'i ye semasi ye ale ɲɛma don. Karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ olu de wulila k'u jɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a dafiri. Fanga ni Mamu Diko kun t'a la. E ko k'u kun na se IBK la de. A kun bɛ gɛlɛya. Sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ dɔ kɛra Nouakchott n'o ye Mauritanie jamana ye. Ka silamɛw wele bɛn ni kelenya basigi kuma la. Karamɔgɔ Daba Tunkara Imam Mamu Diko u y'a wele o kɛnɛ kan. Lajɛ in bannen Mamu Diko a y'a ka pankuru ta ni ka sigi jamana kɔnɔ. A selen pankuru jigin kɛnɛ na kunun. Min ye sɛgɛsɛgɛli o min bɛ kɛ waati ani waati. Maa minnu bɛ bɔ pankuru kɔnɔ. Karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnfuraw bɛ minɛ k'a lajɛ. Se kɛra Imam Mamu Diko ma waati min na. Karamɔgɔ Daba Tunkara polisiw sina k'a ka passeport diplomatique minɛ a la. O tuma k'a ka taa so. K'a ka taa. Munna sɛbɛnnikɛla ko ni kɔni a kɛra kamanagan ko ye. Sabu Diko ko mun n ka passeport tɛ di yan. O tuma ko passeport kɔni i tɛgɛ tɛ da nin kan. An tɛna ɲɛfɔli wɛrɛ k'i ye bilen. O tuma i bɛ se ka taa so. Sɛbɛnnikɛla ko maa min tun b'a kɛrɛfɛ n'o y'a ka chargé de communication. A ka kunnafoni baara bɛɛ lajɛlen bɛ maa min bolo. N'o tɔgɔ ye ko Duga Mayiga. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma caman ma kɛ nin ko in na. Sabu n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ nin waati labanw na. A ko Mamu Diko ka fari ani jamana ɲɛmɔgɔw ka fari tɛ ka fin da kelen kɔnɔ. A ko o kɔrɔmasuru ye mun ye. N'i ye référendum campagne laban lajɛ juma tɛmɛnen min ye palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ. Karamɔgɔ Daba Tunkara Mamu Diko ye kumaba minnu bɔ a da kɔnɔ. E ko o de mana ne ni farafarali ye de. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Daga Mayiga ko o tuma n'i ye Mamu Diko ka kuma labanw lajɛ kuma mun tɛ ka taa an ka fanga jimi sira fɛ. E ko passeport a minɛli sababu t'o ye de. A bɛ k'o ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Imam Mamu Diko ka passeport minɛlen. Karamɔgɔ Daba Tunkara a ma kuma wɛrɛ kɛ dɛ. A donna ka mobili kɔnɔ ni ka taa ka so. A ko passeport mun taara k'a d'a ma. Maa min y'a di o de jamana masakɛ kɔrɔ ye. N'o ye Ibrahim Boubacar Keita. A y'a di san 2020. Wa ko passeport yɛrɛ a dati ma ban fɔlɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko passeport mun minɛna Diko la. A ko a minɛnkun Karamɔgɔ Daba Tunkara minnu y'a minɛ ko don n'a nataw la u kan ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye. Mun na u ye Diko ka passeport minɛ. O de ka ɲi. A ye mun kɛ. Mun de jalaki b'a kan. O tuma a bɛ ka mun ni mun kɛ dibi-dibi la. O tuma ko passeport kɔni a ma minɛ gansan. Kun dɔ b'a kɔnɔ na kun dɔ b'a la. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ la révélation kɔnɔ a ka bi bɔli don. Ayiwa lagare la. Amin. Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don. Ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx. Ko n'a kɔrɔ dɔnba. A bɔli ko siɲɛ 900 ani siɲɛ 1. Wajibate i k'a dɔn fasiri Adama Daramɛ. Daramɛ min n'a tɛ siran. Fiyewu. A kuma si tɛ cɛ. Ayi. Daramɛ ko. A ko min ye an baarakɛ ɲɔgɔn min zara. N'o ye Birama Ture ye. Hali bi n'a ka bi a sali kun ani minnu y'a fa a ɲɛ ma se ka dɔn. Wajibate k'a dɔn san caman nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana sɛbɛn kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko san 6 maanifin minɛna k'a fa Bamakɔ yan. Wajibate o fabaw ma se ka dɔn. Nka sɔmi kelen don minnu na maa dɔw fana a bɛ n'a fɔ u kangara manen don olu ɲininkali walima ka ko tiɲɛ dɔn dɔw talen bɛ u kangara i k'a dɔn olu ɲininkali la. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ jalaki sɔmingelen don olu la. Colonel Cheikh Umaru Ndiaye. Wajibate i k'a dɔn sabula olu de Burama Ture minɛ k'a ni tɔɔrɔ. A ko kiiritigɛlaba dɔ bɛ yen. Wajibate i k'a dɔn ko n'a bɛ n'a fɔ o tɛ siran. O tɔgɔ de ko Mohamed Sayidu Sen. Wajibate i k'a dɔn o ka ɲininkali ni a ka sɛgɛsɛgɛli barika bonyana kosɛbɛ. A ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn kiiritigɛla in yɛrɛ e k'u ma bɔ Bamakɔ yan ka taa bila fo Kɛnbarana. Wajibate nin kɔni ye ayiwa ko dogo de ye. A ko juge d'instruction Mohamed Seydou Sen tribunal grande instance commune 4 affaire in b'ale de bolo sabula Burama Ture minɛ baw somingele do dɔw la minnu kɔni b'a ko jula wajibate k'a dɔn kiiritigɛla in kɔni b'i sɛbɛ kɔrɔsɔn ni ka ko lajɛ ka ɲininkali kɛ ni sominen don maa min na kiiri bi yamaruya de k'a tigi wele kuma bɛɛ ni ka taa ɲininka nka kamalen a b'a ka baara kan k'a kɛ kuma min wajibate faamaw kɔni nana ka sin k'a mite ka bɔ Bamakɔ yan i y'a mɛn ɲɔgɔn na ɲininkali tɛ i bɛ Bamakɔ yan
u y'a ɲɔni k'a ɲɔni ka taa fili fo kɛnpɛrɛnna wajabate n'a taara kɛnpɛrɛnna yalima sɛgɛsɛgɛliw a n'a ye fɛn minnu ɲɛdɔn walima sɔminen bɛ min na o ko tɔgɔ na dɔn bilen wa wajabate o y'o donnen dibi la a ko sabula ayiwa kiiritigɛla in a kun y'a ɲini siɲɛ 4 kolonɛli Sɛku Umaru Njayi o min n'o ni maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka Birama Ture minɛ o fatulen kɔni a n'a kɛ a bɔra o de senfɛ i n'a fɔ Abubakar Kɔnɛ u k'a ma Abasha Musa Samake u k'a ma Diri le tueur Lasinɛ Fataka Kulubali wajabate i k'a dɔn nin maa damadɔ sɔmingelen don ninnu kɔni na kiiritigɛla in kun y'a ɲini n'o ye Mohamed Sayidu Sɛni ye a kun y'a ɲini ninnu yɛrɛ ka bila a ka bolo kan u bolo ka bɔ baara bɛɛ la n'i y'a mɛn sariyatigiw fɛ mandat de dépôt kiiritigɛlaw sago b'i la o ma se ka kɛ wajabate siɲɛ 4 a b'a ɲini i k'a dɔn ninnu ka ɲɛmaaw fɛ nka sɔn ma sɔn ka kɛ a ko kuma ko in bɛ taa tɛnku min na o de ye kasoge bɛɛ dun bɛ ministre Kasoge dɔ cɛ gɛlɛnba don sariya dɔn b'an gana don wajabate a ye wuli ka jɔ caman kɛ nka dibi bɛ nin yɔrɔ in na ka da dalu jumɛn in na kolonɛli Sajo Kamara i k'a dɔn kamalen min dɔ a bi fɔ n'o ye Njayi ye kolonɛli Sajo Kamara yalima ale de bana mininen bɛ i k'a dɔn Njayi ka wele ka taa ɲininka wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛɛ wajabate sɛbɛnnikɛla a ma jalaki bin fɔlɔ dɛ nka a kɔni ko sɔmingelen don n'i ye ko balancogo lajɛ ka ko naamu cogo lajɛ wajabate a ko in ka gɛlɛ y'a dɔn ayiwa wuli ka jɔ kun kɛra Musa Jawara ale yɛrɛ min kun ye sécurité d'état ɲɛmaa ye i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka waati la ale yɛrɛ kun ye gɛlɛya sɔrɔ sabula ale kun minɛnen bɛ ka taa bila gendarmerie la ngo n'a ta bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa commune 4 ye Sidi Abdini Mayiga kabini juillet kalo tile 29 san 2021 min ye sɛgɛsɛgɛli ye Fasiri Daramɛ ka fɔ la a ko olu kɔni ye munumunu kɛ fa bɛɛ lajɛlen na ni ka jateminɛ kɛ u laban bɛna min kɔni fɔ i k'a dɔn an bɛ donni minɛ i ko bi ko in kɔni a bɛ n'a fɔ a solo salalen don sabula a ko sɛbɛlama tɛ an min yɛrɛ kun minɛnen don n'o kun bɛ gendarmerie la kan na wajabate sɔmingelen don k'a fɔ o kɔni o bɛɛ ye i n'a fɔ ka buguri bɔ daba ɲɛma n'o tɛ waati a bɛ taa a ka so min ye kiiritigɛla in ye n'o ye juge Sɛni juge Sɛni kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw a bɛ n'a fɔ faamaw siranna sabula a bɛ ne ka gun kolonɛli Njayi la wajabate kolonɛli Njayi kɔni i k'a dɔn ko in kɔni a balannen bɛ ale ni maa damadɔ cɛ kolonɛli Njayi yɛrɛ dun bilama o dun bɛ n'a fɔ Sajo Kamara ka cɛ gɛlɛnba sabula a bɛ n'a fɔ a ka chef de cabinet a b'a kɛrɛfɛ saa kalo 12 o de ma se ka ko yɛrɛ nɔgɔya fiyewu yalima kun jumɛn in na nin faama ninnu don bɛɛ a kiiritigɛla ni ayiwa maa minnu kɔni sɔmingelen don k'u ye Birama Ture bɔ n'a nin na san 2016 wajabate i k'a dɔn kolonɛli Njayi a ɲininkara kiiritigɛla in fɛ Birama Ture bi minɛ don min janvier kalo tile 29 e kun bɛ min a y'a jira k'a fɔ ale kun di Bamakɔ y'a yɛrɛ ale kun bɛ Faransi ale kun bɛ taama na taama in kɔni a jirala la sa a kana n'o sariya de ye o sariya ma sɔrɔ a ma ɲɛ o kɔ min ye kiiritigɛla in ye a laban na Bamakɔ aéroport international bɔli ni nani maa ma bɔra walima ka taa kana i to a bɛ yen hali ni san 20 don o sɛbɛnfuraw bɛ yen ɲininkali kɛra k'a dɔn k'a fɔ kolonɛli Njayi Bil Hak Birama Ture i k'a dɔn a bɛ fa don min a kun bɛ Bamakɔ yan a ma taa diɲɛ jɔrɔsi a ye kuma minnu fɔ kuma kalama tɛ kalati tura kan olu bɛɛ lajɛlen kunnafoni sɔrɔlen min kɛ kiiritigɛla fɛ o kɔni ye Njayi kɔni bɔ a dabolo kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a yɛrɛ laban nana fɔ kiiritigɛla in ye o kuma ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ la bɔda dama ye aéroport de ye wa sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni gɛlɛyara min ye mɔgɔw yɛrɛ kamana gan kiiritigɛla min bara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa gun n'a fɔra k'a fɔ u ka ɲɛmaa yɛrɛ minisiri min n'a bɛ kiiri kunna o laban yɛrɛ y'o wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la dabɔnkama don wa yalima a t'a dɔn o ɲininkali tɔ min fɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa an bɛ donni minɛ ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw yɛrɛ ko kolonɛli Sajo Kamara i k'a dɔn o de kɔni kelen bɛ ka Njayi yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ dogo ni k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sabula a b'o kama kɔrɔ yalima nin ko ninnu minnu filɛ nin ye jamana ɲɛmaaso yɛrɛ b'a kalama wa ɲininkali tɔ min bɛ a ko minisiri Kasoge kɔni i k'a dɔn ayiwa kiiritigɛla in kɔni bɔli Bamakɔ ka sin ka affaire in bɔ a bolo a ye mɔgɔw gan u kamana na
min ye nin ko in ye a ko fanba i y'a dɔn a jalaki fanba binnen bɛ Karimu Keyita kan n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye i b'a ye k'a fɔ a donnama in kama Karimu Keyita ale ni colonel Njayi i k'a dɔn olu da tun bɛ fili kelen na min ye Burama Ture kɔni sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔni fanga ka bon kosɛbɛ a dibidibi barika bonyana fo ka taa fɔ k'a to ten maa caman kɔni ko ɲɛna camancɛ fanga nani min filɛ nin Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔnw u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in kɔni a tiɲɛ bɛ se ka da kɛnɛ ka cogo min nka sɔmi kɛra k'a fɔ a ko kɔni laban e ko a tɛna bila ten i ko fɛn ma kɛ wa ka sababu kɛ maa si taara ka foyi faamu san joli i k'a dɔn ko kelen kɛlen don jamana kelen kɔnɔ minnu y'a kɛ minnu b'a kalama a kɛra minnu ɲɛna min ye ayiwa Fasiri Daramɛ ka fɔ ye a ko i k'a dɔn hali bi n'a fɔra ɲɛmadow la wajabato u bɛ maa gɔn i kamana na sariyatigiw dun i k'a dɔn n'u ye fɛn min bɛna a bila man di nka n'i bolo bɔra bɛɛ lajɛlen na ka t'i bila yɔrɔ wɛrɛ la wajabate i k'a dɔn o ye ko donnen ye dibi la a ko an bɛ don min na ko bi i y'a dɔn nin ko in kɔni Fasiri Daramɛ a m'a dogo a ko kabini ko in waati olu ye tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min fɔ o kun ye Karimu Keyita ye o min ni ani kapitɛni Balo i k'a dɔn ko in kɔni olu ye nin kuma in fɔ kabini a donnama in kama wajabate ko in nana banamini sabula a don seba bɛɛ Karimu Keyita ye maa se ka maga la fa bi fanga na wajabate k'a dɔn k'u nana tiɲɛ nka a nana ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi e ko se tɛ Karimu ye sabula nin ko in ma se ka ɲɛdɔn Karimu Keyita to a b'a camancɛ la maa si den kelen tɛ yen min sera k'a fɔ sariya yɛrɛ la walima ka se ka na ni dalu jɔnjɔn ye k'a fɔ nin ko in kɛra nin kɛcogo in na sɔmundenw kɛlen don minnu na wajabate hali bi n'a ka bi tɛgɛ ma se ka d'olu fana kan o tuma mun de bɛ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba révélation sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kalo Kadi karamɔgɔ a ko ni dɔw bɛ ka maaw tɔɔrɔ karamɔgɔ dɔw bɛ ka maaw la yɛlɛ n'o ye mouvement Ambiko ye tile ti bɔ ka bi abada ko Batuli a tɛ maaw la yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Fatumata Batuli ɲani ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ tɔn min b'a bolo n'o ye mouvement Ambiko mouvement Ambiko ale kɔni bɛ politique baara la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o ti dɔwɛrɛ ye laɲini min b'a fɛ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na a ko n'i ye an ka duguba yɛrɛ ta k'a lajɛ duguba fɛn dɔw de b'a kɛ duguba sanuma ye ni k'a kɛ duguba ye min nege bɛ don maaninfinw la a ko Fatumata min ye Batuli ɲani ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ an ka drapeau n'o ye vert jaune rouge ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a kan ka kɛ yɔrɔ minnu na ka yɔrɔ nege don maaw la a y'o baara boloda a ko maaninfinw caman kɔni ɲagari la ni ka tigɛrɛ kɔni k'o fɔ a kun wɔɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ka bolofara min bɛ n'o ye groupe Tuli ye i b'a ye k'a fɔ k'u kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ne ka fasoden ɲumanya baaraw sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kari tɛmɛni yɛrɛ lajɛ min ye référendum voté don Fatumata Batuli ɲani yɛrɛ k'a votera yɔrɔ min na o de ye Banakabugu marché bureau numéro 10 kɔnɔna la a kɛlen kɔ k'a ka fasoden ɲumanya baaraw kɛ a y'a kanabɔ jamanadenw ye a ko min ye référendum ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko maa si de man ka to ko a la min ye jamana yɛrɛ ka wote n'o de bɛ boloda maa si de man ka to ko a la sabu min ye ɲɛmayasigi ye o tɛ maa kelen ko ye o ye jamana ko ye ni maa min tora ko o tuma i y'i yɛrɛ senbɔ i ka jamana kungo la sɛbɛnnikɛla ko a ko mouvement Ambiko a ye wulikajɔ min kɛ référendum a labɛnw na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko ma dogo maa la ni Fatumata Batuli ɲani tun tɛ e ko 26 mars tun bɛ fa di a ko min kɔni ye campagne datuguli ye Juma do kalo tile 16 karamɔgɔ de b'a tɔgɔ baara min kɛra ka tɛmɛ min ye tako fɔlɔ la o ni tako filanan o ma kɛ kelen ye sabu min kɔni ye ko n'a dira ɲɛdɔnbaa ma tile tɛ gɔ maa la bilen siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko Fatumata Batuli ɲani karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kabini wele bilala ma k'a ka kɛ sababu ye janko 26 mars bɛ se ka fa a ko k'o tɛ ko gɛlɛn ye k'u da ka sunɔgɔ sabu min ye ale ka tɔn ye a b'a dɔn k'a fɔ kanu bɛ malidenw dusukun na o tuma min ye malidenw ye ale ka welewele da o tuma malidenw bɛna bɔ ni ka t'o lamɛn a ko a y'a fɔ cogo min na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Fatumata Batuli ɲani karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a ye jɔku in kɔnɔ a ye yɛlɛ ta ni ka dugu dɔ sɛgɛrɛ n'o ye Gentama ye ale bɛ Ɲorodi Sahel marabolo la a ko dugudalamaw karamɔgɔ de b'a tɔgɔ minɔgɔ tun bɛ ɲini k'u fa jiko gɛlɛya min ye baw ni saga olu min yɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u bɛ t'u jilaja ni ka jini dɔɔni ɲini ka n'o k'u mago ɲɛ ji ye a y'o kibaruya mɛn ka b'a taara forazi min ye forazi belebele karamɔgɔ de b'a tɔgɔ
fo diɲɛ wuli min ji yɛrɛ ti ban pewu a y'o di dugudenw ma min ye kɛnɛyasow ye ka fura ta k'a di Fatumata Batuli Ɲani a ko ŋaniya mun b'a la bi karamɔgɔ Daba Tunkara n'o de ye politiki nasira ye Mali kɔnɔ a ko k'a tɛ sera jinin kan a ko k'a tɛ sera nɔgɔlen kan sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ ni Fatumata Batuli Ɲani ɲɔgɔnna kun cayara Mali kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kan ɲanimagoro mun bɛ Mali kan bi k'o tun bɛ bɔ an kan sabu n'i y'a la ko denba ɲuman don min ye k'a kɔfila yɛrɛ la k'a kɔfila balimaw la k'a kɔfila jamanadenw na hinɛ ni makari karamɔgɔ Daba Tunkara ko sɔrɔ o ye Ala ka latigɛ ye ni Ala y'a di maa min ma kan'a kɛ didɛgɛni ye k'a bɛn kelen d'a ma i jilaja k'a tila a ko ale bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a b'a sɔrɔ a garisɛgɛ la o tuma ale ye maliden de ye karamɔgɔ Daba Tunkara n'ale m'a tila ni malidenw cɛ sɛbɛnnikɛla ko k'ale kɛra fitiriwale ye a ko min kɔni ye ɲumanya ye karamɔgɔ Daba Tunkara Ala de y'o ɲini an fɛ o de kan ka k'an ka kɛwale ye ale bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a y'a sɔrɔ a fa du kɔnɔna la sabu k'ale mɔna n'o de ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'ale ma mɔni kelenna ko ye ɲumanya ka taa bila ka hinɛ ka makari kɛ a ko tile tɛ bɔ ka bin n'ale m'o kɛ ale tɛ lafiya.